kamini kunu jeli nafigu be jeli kabila do be nafigu do kamini kunu bebu do o onga mali jeli ya kera bi o nafiga de fanga ba fe ka bonya jelu la non de jeli glani kala de o awo glan jeli kan ka glande jeli man ka chi jeli re ta chi o ngani jeli kera nafigi moli bani abi dado kola damanga domina abugomi nyamakala obuka nyamakala akele la jati ko kelo ni fona ni mori min dayala wal makaramo min dayala karamo nafigi do ebise ki dado ala ni fengelende ka u chela fo ka ben ayi sawali ay ke kilinyi mais ka fi bita parti prike ito de ko karamo nafigi de ni jeli mi dado karamo ka kola ito de ko jeli nafigi de ako jamu saba ya damé ni jamu saba kunta jire dukure o de kama ni bi nafiga ke karamo da man no de fika ke hakili tigi de nte bi yere mina kuma na mali bele bayna yali karamo mo bo mo bo jara la kawlawa jara karamo bo ma soro mali kona ya tarawele karamo bo ma soro ya wa kulubali karamo bo ma soro ya wa jamu jime mi mali kono ko karamo do ma boala o kuma na ne jeli nafigi min ko mali karamo ye ni jamu ye mune de modelier mune nyamakala fasugu ye jamu minun cité jelike ni jamu kelengelen bela malangolo bala masebe bala karamo bala kunvin bala et puis ni ya fo ni jelike nyere ko aka karamo ni mori ka ku bonya na tado mami te fali fata do ati sal surando ati qabla do ati bada do mumbi dado dina ko la munyi soro ngani haramade mbolo doara ki sirite ibi kuma kola manga kuma komina ibi dado kola kominti nye sirala ni nyindugo bu ka kelela nyinda kani dado ala ola amina se kuma yadama ako ko karamo munun be internet sanfɛ tum karamo bo ulula TikTok ni Facebook ani YouTube na nyanaw ko ambi tanyini na imagalo fo de wallahi ye chiefo anga yere min ba ka ebi jimena tanyini ebi tanyini na ukuma ni ko jugudo yere ka nga bo akande parce que ebi ka fo minun bi internet sanfɛ ku bi karamo ke karamo te tanyini na odo o nyere so togodi kum ebi sali mundo ebi fere ke mundo ebi